Ami aw fo ka wale ɲuman dɔ ko aw bisimila an ka nin jɛmu kan gɛrɛngɛrɛnnen ka jɛmu kan gɛrɛngɛrɛnnen min bɛna ɲɛsin sa kalo 10 ma octobre kalo min ni a sugandin bɛ Mali jamana fɛ ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ta ko 27 ni o ye san 2017 kalo 10 octobre kalo ye. O denbaya dira maa min ma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmaa do silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara. Ala ye a jira k'a fɔ an kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi bɛ a ye a cira ka kɛ hinɛ ye diɲɛ a n'a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen ma a b'o cogo fɛnɛ na diinɛ taa kɛra k'a to maa minnu bolo ni olu bi cibaw jɔyɔrɔ fa diinɛ ɲɛmɔgɔw olu fɛnɛ u ka baara o bi bɛn fɛn min ma o ye ka lajɛ hali bi silamɛya diinɛ ye a hinɛ a bɛ se ka bani adamadenw bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ cogo min ni u ka walawalaliw ye walawalaliw tɛmɛnen kɔfɛ maa min bɛ diinɛ ɲɛmaa la ni a ka hadamadenya yɛrɛ bɛnnen do kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna diinɛ walawalali ani maaw dɛmɛni ma Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara a kɛlen kɔfɛ ni ka min ye dɛmɛw kɛ kuma bɛɛ ka ɲɛsin maaw ma dali masama nɔgɔya kɛ maa minnu ye ni nafolow ye ka taa se balokow ma fo ka taa se kɛnɛyakow ma Mali maa ɲɛmaw ye a kanu san 2017 kalo 10 octobre kalo ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo a ta ko 23 ko denbaya ta ko di bani ma o kadara kɔnɔ baara caman kɛra silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ u ɲɛjɔyɔrɔ do a Seyida Sherif Usman Madani Haidara maa min na ni minisiriw ka laadala lajɛ senfɛ ni bɔ kɛra tɔgɔ kan k'a fɔ ale de bi kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ta ko 27 denba ye kanuɲɔ dɔ ye a wele nɛgɛjuruku bɛɛ fɛ ni k'a jira a la k'a fɔ sugandili jara a ye o y'a sɔrɔ a bɛ taama se fɛ Bamakɔ kɔ kan o yɔrɔ bɛ karamɔgɔ Haidara donnen Mali faaba la Bamakɔ kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira sen kan conférence de presse min senfɛ a ye a jira k'a fɔ a yɛrɛ n'a ka denbaya u kɛmɛ ka ŋaniya jira min kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli ta ko 27 kadara kɔnɔ o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an balakaw minnu bɛ yen ni dabama ka wele sera u ka gwatigikaw ma o maa 100 ani yatimɛ 100 a y'a ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma malobɔrɛ kelen tulu bido ani nɔnɔ silamɛya dalasi 5000 o kɛra dɛmɛ ye ka ɲɛsin olu ma Bangoni Janginɛbugu la Sherifla duba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna madrasaso yɛrɛ kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa 200 minnu kun fɔra karamɔgɔ Haidara fɛ maa labanna ka caya o ye barisabu ka d'a kan min ye jatew ye sɛbɛnniw kɛra damafan fɛ o kɛra sababu ye sɛbɛnniw ka se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nka o n'a ta bɛ karamɔgɔ Haidara a ye a jira k'a fɔ jate min farala ka hali bi dɛmɛ in bi ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma maa tari jɔ maa 400 ani dɔɔnin de la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli ta ko 27 min ngunjɛlen filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ octobre kalo tile gale ka taa se fɔ tile 31 ma an bɛna jɛmukan boloda ka ɲɛsin o ma ka segin a donba dobaw kan nin ye o don dɔ ye min kɛra dimanche donya dɔ a bɛ don tarikuw kɔnɔ octobre kalo tile 8 Bangoni Janginɛbugu la a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ale kun ye layidu min da ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ ni dɛmɛ wasalen a taala ka ɲɛsin maa 200 ma mun ye muso cɛ sabagatɔ 100 ani yatimaden 100 nunu maa 200 kelen-kelenna bɛɛ ye malobɔrɔ 1 tulu litiri 5 nɔnɔ karton 2 ani waa 5 dɛmɛ de sɔrɔ ni kɛnɛ in kan dɛmɛ min ni a musaka bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 12 ma nin kɔni nin ye koba y'an bolo nin ye an nisɔndiya parce que taamasiyɛn mun b'a la a b'a yira k'a fɔ karamɔgɔ ka baara a bɛ ka dɔn dɔɔni parce que a ye baara in daminɛ a bɛ san 30 kɔ la ni hakilina kelenw de b'a bolo mais an yɛrɛ ka faamu bɛɛ la an b'a ye k'a fɔ ale faamuyalen tɛ mɔgɔw fɛ kosɛbɛ mais ni nin wale ninnu nana an b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la faamuya bɛ ka na mɔgɔw bɛ ka karamɔgɔ dɔn halisa bilen hali n'u ma dɔn ka se a dan na an b'a ye k'a fɔ a commencera ka dɔn o la bi an nisɔndiyalen don nin kɛnɛba in kan kɛnɛ min ye ɲɔgɔn dɛmɛ kɛnɛ ye
ani ka fantanw dɛsɛbagatɔw ka se k'o dɛmɛ jamana ye nin kalo in de ta ko mois de la solidarité n'o ye mois d'octobre ye a san 23 nin ye a 23e édition de o ye o bonya di karamɔgɔ ma k'ale kɛ o parrain o la an b'o kɛnɛ de kan. Jamana ɲɛmaw ladalako ani diinɛko ɲɛma minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin silamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka nin waleɲumanya nin kan. O tɛmɛlen kɔ o y'a ɲini jamana setigiw fɛ u k'u hakili to dɛsɛbagatɔw la kɛrɛnkɛrɛnya ma nin kalo in kɔnɔna na. Alhamdulillah an nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula ala kira mɔden o mana kira ka baara ladege o ye anw ma wasolaba de. Donc ale ka nin baara in o ye diinɛ lasela bɛɛ lajɛlen ka kunnawolo ye. Aidara ka nin baara in anw sigilen don n'a ye sabula Aidara bɛ nin na su ani tile waati bɛɛ lajɛlen gouvernement ka choisi k'a kɛ mois de solidarité parrain ye anw b'a fɔ yɛrɛ o sumayara sabula Mali kora bi dɛmɛ sira kan fandanya kɛlɛli sira kan hinɛ ɲɔgɔnya sira kan Aidara a b'a seko kɛ o la. Ni nin kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔ ye a kɔrɔ de ye ko kumana ko diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fana k'a ka solidarité yira bɛɛ seko ye min ye hali ni m'a fara ɲɔgɔn ka taa n'a ye yɔrɔ la i ka du kɔnɔna na i sigida la fanda minnu bɛ yen dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen leaderw bɛɛ lajɛlen ka lajɛ u ka misiriw kɔnɔ zawiyaw kɔnɔ u ka mɔgɔw sensibiliser sɔrɔbaatɔw ka sensibiliser walasa olu k'u ka solidarité manifester u sigiyɔrɔ la n'o kɛra o kumana nin kalo in min ba kuma min na fandanw ni misikinɛw ni yatimɛdenw ni filiyabaatɔmusow olu ɲɛji bi cɛ. Ni dɛmɛ ta la ka ɲɛsin maa minnu ma olu y'a jira ko dan tɛ o ka nisɔndiya la. Ma foyi tɛ n da ni n ko n bɛ kuma n bɛ kasi de n bɛ dugawu de kɛ sijan kɛ n'a labanko ɲuman Ala ka di an karamɔgɔkɛ in ma. An b'an karamɔgɔ fo Usmani Mara Aidara an t'a sara sɔrɔ a ye mun ka ɲi Ala ka n'a dɛmɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ. Nin ye dɛmɛ wasalen ye mun bɛ dɛsɛbagatɔw jigi tugu ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo in kɔnɔna na. An balakaw minnu furukɛw bira olu dɛmɛnen kɔfɛ ni balo ye ka laban ka yatimɛdenw fana dɛmɛ karamɔgɔ Haidara nisɔndiyalen ye dakuruɲɛ damadɔw minnu kalifa an n'an ka jɛ ka an ɲamada o fɛ. An kila an karamɔgɔ caman minnu bɛɛ bɔra ka kuma o de kan ɲɔgɔn dɛmɛ sariya ye ɲɔgɔn dɛmɛ de ɲini n y'o de fɔ siɲɛ caman adamaden ka ko ko hali n'i tɛ silamɛ n'i bɛ hinɛ Ala b'i dɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ b'i hinɛ Ala b'i dɛmɛ hali n'i ko Ala tɛ lahara o y'a dama ko wɛrɛ ye mais Ala ka hinɛ bɛ mɔgɔ de kan mɔgɔ min bɛ hinɛ Ala ka jɔn yɛrɛ la a ka dugukolo kan o de la Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye ɲɔgɔn dɛmɛ wajibiya an kan fo ka mɔgɔ bɔ diinɛ na mɔgɔ min mago tɛ silamɛw kungo la a ko man lam yahtamu bi amril muslimina falaysa minhum ni maa o maa ma a cɛsiri silamɛw ka ko la k'o tɛ u dɔ ye o tumana i mana maa o maa ye silamɛ do kafiri do kuranɛ ko an ka tigi dɛmɛ Ala ka diinɛ na n'o ye silamɛya ye parce que Ala yɛrɛ b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wal mu'allafatu qulubuhum o ti mɔgɔ wɛrɛ ye mɔgɔ minnu kafiriw ni silamɛ minnu bɛ sigi la u ka tɔɔrɔ tɛ se silamɛw ma mais se t'u ye Ala ko hali ni kafiriw don silamɛw ka hinɛw na u ka jaga d'u ma mana mɔgɔ min bɛ jaga sɔrɔ n'an ye Ala lajɛ an b'a sɔrɔ n'an kɛra silamɛ ye mɔgɔ si tɛ an bɛ se ka ban min na an bɛ se ka ban i taabolo de la an bɛ se ka ban i jogo de la an bɛ se ka ban i tabiya de la mais an ti ban i farikolo la mana silamɛ bi bɛɛ mara silamɛ ni bɛɛ bi jɛ silamɛ bi bɛɛ to a danbe la a seko ye min ye fana a b'a kɛ dɛsɛbaatɔ ye o ye silamɛ ka baara ye bon an ka jamana ye nin min ta ka kalo dɔ ta san kɔnɔ ko solidarité fɛn ɲumanba de don parce que san bɛɛ ye dɛmɛni de san bɛɛ ye Ala batoli de mais Ala yɛrɛ ye kalo kelen ta san kɔnɔ ko an k'o su a ye kalo kelen ta san kɔnɔ ko an ka hiji kɛ mana o b'a yira ni faamaw fana ye kalo kelen ta ko ka hinɛ dɛsɛbaatɔw la u ye ko ɲuman kɛ ni dɛsɛbaatɔ ye hinɛ sɔrɔ dɔrɔn Ala bɛ nisɔndiya ni Ala nisɔndiyara yɔrɔ o yɔrɔ o yɔrɔlamaw bɛ hɛrɛ sɔrɔ mana u ye nin baara ɲuman in min da sen kan n'u y'a bonya di an ma silamɛ bɛɛ tɔgɔ la Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la Mali diinɛtigi bɛɛ tɔgɔ la Mali den bɛɛ tɔgɔ la mana an bɛ dugawu de kɛ fɛn minnu bɛ k'a kɔnɔ a dabɔra fantan minnu kama Ala k'a kɛ olu k'a sɔrɔ
a dabɔra dɛsɛbaatɔ minnu kama ala k'a kɛ olu k'a sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ fana a bɔcogo ala k'u ɲɛ min mana di fana ala ka sɔn ala k'o minɛ an ye an ka jamana ala ka hinɛ na ala k'an yɛrɛ hinɛ don ɲɔgɔn na ala k'an yɛrɛ hinɛ don ɲɔgɔn na an b'a ɲini maliyɛnw an ka ɲɔgɔn kanu an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka baara kɛ tiɲɛ kan jamana ka se ka bɔ bolo la jamana denw ka bɛn hɛrɛ ka don jamana kɔnɔ. Sirifike a kun bɛ a dɔnkɛnɛ kan ntɛnɛndon octobre kalo tile 16 o ye surasiya binaku ye barisabu ka da ka don min na ni kule bɔra k'a fɔ Mali surasiya mago bɛ dɛmɛ na karamɔgɔ Hayidara ye dɛmɛ kɛ ni nafolo ye ka ɲɛsin Mali surasiw ma o doni kama Mali jamana kɔrɔ yan b'a daminɛ bɛ Bamanjiw fɛ o de kosɔn ɲɔndɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli tako 23 min denbaya dira ma jamana ma ɲɛmaw fɛ an balakaw minnu furukɛw bira faso bɔtɔ bolola surasiya binaku kan olu jɔra karamɔgɔ Hayidara hakili fɛ o de y'a to a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu fɛnɛ ma ni balo ye o baara in kɛra yɔrɔ min na minisiriso min ɲɛsinnen don surasiya ma ka bɛn ni ntɛnɛn octobre kalo tile 16 ye o fɛnɛ bi don minisiriso ka tarikuw la minisiri min ɲɛsin bɛ surasiya ma ni o ye Cɛna Kulubali ye ale yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan an ka jɛ ka ɲamadaw fɛnɛ fɛ. Sanga kelen kɔfɛ dade la ka kɛ taasibila ye ka ɲɛsin Mali surasiw ma minnu bira faso bɔtɔ bolo la a se yɛrɛ Sheriff Ousmane Mamadu Hayidara ka laɲini kɔnɔ n'o ye Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmaa ye silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ malobɔrɛ 200 kilo bidon 50 safunɛ ani sefa wari miliyɔn 1 o de bɛna tila an balakaw ni ɲɔgɔn cɛ an balakaw minnu furukɛw bira faso bɔtɔ bolo la ani denmisɛnnin minnu mansaw naɲana surasiya binaku kan ni hadamadenya dɛmɛ min kɛlen filɛ nin ye karamɔgɔ Hayidara fɛ a bi don saa kalo 10 wulikajɔw de ka dara kɔnɔ octobre kalo o min sugandi bɛ Mali jamana fɛ k'o kɛ ɲɔndɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ye ni ɲinan y'o ta k'o 23 ye wa Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a se yɛrɛ Sheriff Ousmane Mamadu Hayidara de kɛn bɛ o denba ye o de kosɔn Mali surasiya ɲɛmaya so ani minisiriso min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma u y'u ka nisɔndiya jira baara in na. An bɛ barika da Ala ye karamɔgɔ i ni ce i ni don bɛɛ i ni ce i ni don bɛɛ diinɛ ɲɛmɔgɔya ta kɔfɛ Ala y'i kɛ fonisire ye i ye fɛn fɛn sɔrɔ i ni falaw ni jatimɛw ani cɛsamusow ni orphelins de jɛra n'a ye an ka kɛnɛ in kan nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye tuma min na Ala ka latigɛ bolila armée malienne kan i yera an kɛrɛfɛ i n'i bolola wari a n'a sumaw Ala ye min fɔ diinɛ kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ la i b'o baara de Ala ye min fɔ diinɛ kɔnɔ ko mɔgɔ mun mago bɛ dɛmɛ la a ye dɛmɛ la s'u ma joona u kana wuli k'a ɲini o dɔ tɛ nin ye lɛtiri ma ci an ma taa ko sirifu n'an dɛmɛ e yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ninnu ni dɛmɛ de ka kan an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka kalo ni hinɛ ɲɔgɔnna kalo la mais ɲɔgɔn dɛmɛ ye don o don sɔgɔmada ye e fɛ don o don sɔgɔma kalo in ye tɔgɔ ye e ka taabolo la. bi ye nisɔndiya don ye vraiment bi kɔni an sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara parce que an bɛ kɛnɛ min kan bi nin fɛnɛ waleɲuman dɔ ye nin ye taasibila ye ka taa an ka finitigiw minnu n'u tora Maliko la u ka denbaya minnu bɛ yen bi ye taasibila ye ka taa olu ka denbaya yɔrɔ donc ni Sherifu bɔra ka nin baara in kɛ nin ma bali anw na nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ jamana y'a ta min kɛ a taara a ta kuma la a taara a ta ko la donc a bɔra ka nin bonyaba in kɛ finitigiw ka denbaya ye vraiment an nisɔndiyara kojugu. Mali surasiya minisiri Cɛna Kulubali ye a jira k'a fɔ wale min kɛra waledo min kan ka fo nka a ma bala ale la barisabu ka da kan maa min kɛra kɛbaa ye ni o ye karamɔgɔ Hayidara ye kuma bɛɛ a ka dɛmɛ de bɛ ka ɲɛsin Mali surasiya ma a sɔrɔla ka layidu ta k'a fɔ dɛmɛ minnu kɛlen filɛ nin ye karamɔgɔ Hayidara fɛ a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min bɛ se k'a to dɛmɛw bɛ se u se yɔrɔw la waati koronnen fɛnɛ kɔnɔ. A fɔlɔ ye de k'a fɔ ko n'u ye e ta ka kɛ nin ɲɔndɛmɛ kalo ɲɛmaaya ye a ma bala n na. Bari e ka ɲɔgɔn dɛmɛ walew kalo kelen tɛ diɲɛ don o don de don an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ten to i ye Ala k'a se k'i ye i k'i ŋaniyaw lase ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ ni maa min ŋaniya y'o ye Ala bi a nɔgɔya ye an b'a dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya ye an bɛ barika da i ye ka layidu ta i ye min di bi a bɛ se a seyɔrɔ la. Bita in dabɔra
surasiw minnu tora fasoko la u ka denbayaw a bɛ se u ma n'Ala sɔnna i yɛrɛ y'a ye i y'a di an y'a di chef d'état-major ma a y'a di colonel Mariétou Dembélé ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ baaraw kun kɛra ni jataw ye minisiriso la minisiriso min ɲɛsinnen don surasiya ma a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ani Mali maa ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Sisan an bɛ Mali silamadinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛmaa silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ka dakuruɲa damadɔ lamɛn ka bɛn ni ko in ye minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ surasiya ma. Mot de solidarité ministère a baarakɛla bɛɛ lajɛlen u bɛ kɛnɛ kan yan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an b'an ka foli ɲɛsin an ka Mali finitigi bɛɛ ma nin kɛnɛ in kan komi a bɛɛ b'a dɔn ka kɔrɔ cogo min na jamana o jamana ni jigi bi jamana na finitigiw de ye diɲɛ jamana bɛɛ jigi ye an jigi ye an ka sɔrɔsiw de ye an bɛ da ka sunɔgɔ k'a dɔn olu de bi don an ni tɔɔrɔw cɛ ni Ala ka diɲɛ ye o sɔrɔsi minnu n'olu y'u yɛrɛ feere Ala ma k'u yɛrɛ feere jamana ma ka layidu ta k'u bɛ jamana in bɔ bolo la jamanadenw ka lafiya a ka kan jamana den ɲuman bɛɛ hakili ka to o finitigiw la kuma bɛɛ la ani yɔrɔ bɛɛ la mɔgɔ si ka laɲini tɛ mɛ n'an latigɛra min ka to yɔrɔ min na o bɛ to yen hali ni finitigi kan na o la finitigi minnu binna jamana kumabɔli la anw bolo a bɛ wajibiya jamanaden bɛɛ ka hakili ka to u la an bɛ se ka min k'u ye o ye ka dugawu k'u ye an bɛ se ka min fana kɛ o kɔfɛ u taara ka denbaya minnu to yan k'an janto olu la o la sɔrɔsi minnu balolen don a bɛ se ka k'u ye jigiya ye k'a dɔn hali n'u yɛrɛ tɛ yen jigiya bɛ u ka denbaya ye o de kama monsieur le ministre an kun y'a kanu siɲɛ caman nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin kɛnɛ in sigili an fɛ a siɲɛ filanan tɛ nin ye a siɲɛ sabanan tɛ nin comme jamana ye ne kɛ parrain ye solidarité nin kalo in na o la an y'a kanu an kun bɛ min kɛ ka kɔrɔ an kana ɲinɛ an ka sɔrɔsi minnu fatura olu ka denbaya kɔ o de y'a to an y'a kanu garibuko de don an sera ka malo bɔrɛ 200 sɔrɔ ka kilo 20 litiri 50 sɔrɔ ka safinɛ carton 20 sɔrɔ ka miliyɔn 1 sɔrɔ ka fara o kan a ka o di sɔrɔsiw ma mana an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana in Ala k'a kisi an ka jamana in Ala k'a bɔ juguw bolo jamanadenw Ala k'u bɛn salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikum salam warahmatullah. Tarata do Octobre kalo tile 24 an ka finitigilakaw ka yɔrɔ min bɛ wele ko service social des armées o ye u ka ɲɔgɔn dɛmɛ o kuɲɛw ɲɛnabɔ yɔrɔ ye min ye balo kilaw ye o baaraw sigira sen kan ka bɛn ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli ta ko 27 ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ baara in a bɛ don o de kadara kɔnɔ balo minnu ni olu dira a dira an balakaw ma minnu furukɛw bira faso bɔtɔ bolola surasiya bina k'u kan ani denmisɛnnin minnu bɛ yen ni u mansaw ntanyara surasiya bina k'u kan an ka jɛ k'a ɲamada o fana fɛ. Nin dɛmɛ min ni a bɔra ka kɛ ni muso ninnu ye u hakɛ bi t'i jɔ muso 200 ɲɔgɔnna la musow do fana minnu ni u cɛw tora kɛlɛyɔrɔ la an ka jamana kumabɔli senfɛ a muso ninnu kelen bɛɛ ye malobɔrɔ 1 ka 1000 da o kan nɔnɔ kilo 1 ani tulu litiri 5 ka fara sogo kan. N bɛ barika da Alahu Taala ye ka bonya se kira ma kisi nɛmɛ camanba ye ka se ka Ala waleɲuman dɔn Ala min ye wulada in d'an ye an kana ka na nisɔndiya kɛnɛ hakili to ɲɔgɔn na ɲɔgɔn dɛmɛ ani Ala bato parce que Ala bato dɔ de ye nin ye ni adamaden n'aw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɔrɔn aw bɛ Ala bato dɔ de la o tuma wulada in na an ka ɲɔgɔn lajɛ kun ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Cheikh Sherif Ousmane Madani Haidara n'o y'an ka sirifikɛ ye n'o y'an ka karamɔgɔba ye ale ye dɛmɛ min ta k'a di ministre de la défense ma ministre de la défense fana ye dɛmɛ in ta k'a di chef d'état-major général des armées ma chef d'état-major fana ye dɛmɛ in ta k'a di direction du service social des armées ma n'o ye colonel Mariétou n'a ka jama ye a ko k'a di mulu cɛw tora jamana kɛlɛ la n'o ye faso kɛnɛ ye n'o ye faso kumabɔ kɛnɛ ye n'o ye kɛnɛ kunnawololen ye n'o ye an bɛɛ ka kɛnɛ ye mulu cɛ tor'o la k'a yir'u la k'a fɔ
n'i cɛ tor'o la n'i ye mɔgɔ y'i kɔfɛ i n'a dɔn k'a fɔ ne cɛ ma sa fu parce que maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ne kɔ. Fɛn min ye direction du service social des armées ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin nin dɛmɛ in kɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔgɔn dɛmɛ kalo in tako 23nan defa ni o ye an karamɔgɔ ni an fa ye Seydi Sherifu Usman Madani Haidara. O tuma an bɛ bɔ k'an ka Sherifu fo n'o ye Sheikh Sherifu Madani Haidara ye a ye min k'an ye n'a diyara an ye premier dame ye min k'an ye n'a diyara an ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye ka adamaden dɛmɛ k'a sɔrɔ a tigi ma nin deli Alahu Taala bɛ dɛmɛ min na o de ye nin ye o tuma an bɛ premier dame fo ka Sheikh Sherifu Madani Haidara fo ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo diinɛ ye min fɔ o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye o tuma k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na an b'an ka Sherifu fo k'a waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye kalo sanuma min kalifara la nin n'o ye mois de solidarité ye o ɲɛmɔgɔya yarabi Ala k'a k'a ma tɔgɔ duman ye Ala k'a k'a ma kɔrɔta ye Ala k'a kɛ jamana ma lafiya ye Ala k'a kɛ jamana ma cɛbɛn ye. Muso ninnu yɛrɛ ye u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin nin dɛmɛ in kɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma. Ala danni ma wala an b'an da ka sunɔgɔ k'an cɛw bansa k'u balolen parce que baarakɛ ɲɔgɔn don o don an na o na service social kɔnɔ an ni ɲɛji min na malo de bɛ d'an ma fini bɛ d'an ma samara bɛ d'an ma wala an se walen don. Ne yɛrɛ cɛ sara le 21 mai mais bi fo bi service social ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ direction du service social des armées a ye dɛmɛ wɛrɛw sɔrɔ ka bɔ an ka jamanakuntigi muso yɔrɔ ni o ye madame Keita Aminata Mayiga ye ani Sotelma Malitel. Mali jamana dɔ bɛ ni maakɔrɔ bonya ye o de kosɔn ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kalo waati dɔ dilen don k'o kɛ maakɔrɔ bonya dɔgɔkun ye. O kadara kɔnɔ Mali jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli ta ko 23 denfa ni o ye Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ u jɛra ka taa u ɲɛda Bamakɔ ɲɛnatigɛba ka maa min ji ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ta ye o ye an ka musokɔrɔba Kaja Togola ye a si tun bɛ sa a si bɛ san 100 ani san 20 ani san 7 na a min ye ale yɛrɛ ye nin bɛna ka siɲɛ 4nan de ye ka da ɲɔgɔn kan san o san taabi kɛ ka taa ɲɛda a ka laban ka lajɛlifɛnw di a ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ta ko 23 kadara kɔnɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ɲɛma Seyida Sherifu Usman Madani Haidara. ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli ta ko 23 a bolodacogow la waati dɔ dilen don maakɔrɔw ma taama bɛ kɛ ka bila minnu na an ka jamana kɔnɔ Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usman Madani Haidara ale min ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denba ye ɲina ani jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bisimilala sigida 4nan na commune 4 Bamakɔ lɔgɔlidenw bɔra ka gɛtɔrɔndaw bɛɛ lajɛlen minɛ. Mamena ni foliw kɛra jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usman Madani Haidara y'u tile maakɔrɔ ka denbaya la se kɛra maa min mɔ an ka maakɔrɔw la o ye an ba Kaja Togola ye walikelen an mamuso Kaja Togola maa bɛ se k'a fɔ Bamakɔ district yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ale de ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ye Kaja Togola a si bɛ san 100 ani san 20 ani san 7 na o n'a ɲɔgɔnna banati ye a la min bɛ se k'a degun maa bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi a ka kɛnɛ jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a ma ni worow ye ani finiw fo ka taa se seli tapiw ma kɔlɔsi birifini taama bere ani sagajigi ni ka laban ka donbolo girinma mɛnɛ kɛ a ye o tɛmɛnen kɔfɛ a Seyida Sherifu Usman Madani Haidara ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denfa a fana ye donbolo girinman kɛ ka ɲɛsin an ba Kaja Togola ma jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani Bamakɔ ɲɛnatigɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Kaja Togola ye n'a si bɛ san 100 ani san 20 ani san 7 na maa bɛ se k'a fɔ mɔmuso ni mɔden ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma ni maakɔrɔ y'o bolo da bawo jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita laadakɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ n'o sinsinnen don maakɔrɔw bonyani kan a yɛrɛ sabatilen don o kan. N'an bɛ kumaw suit bi kuma tɛ n y'a fɔ kabini don min na an b'an ka parti sigi hali yanni o de cɛ kan depuis que n bɛ gouvernement ɲɛmɔgɔya la n ko maa o maa denmisɛn i fa n'i ba bonya t'i la n tɛ ala ɲini k'i don garisɛgɛ la
ngo makroba bonya fa bonya ba bonya ne ba kororo ne mbada kam fada ku kunda nuka do wi ngo nimbe wasoni feme wasono de ngo nsano bisa nsano ma che shu ani claim bulongol ndingale Allah subhanahu wa ta'ala bro ba don tebi ntebi wal fam ba bonya wal ba ma bonya mama ka koroni mi bonya beba be la ma fa benge tonton ou bien telemso tandi tene o te politique barayo te politique bonya ne mona tele mono de la ko do be anga segulu ma don de nga ba on rela an bangi ma ko ima sa mi na de na to ata mo fere atukune den shira kama do minga koroni atukila donc oye fɛnw de ye fɛn minnu ye mali kɛ mali ye ala kana olu tilan na n'i y'a ye farafinna bɛɛ tun ɲɛsinnen bɛ an ma tubabuw y'an bonya ka siran an ɲɛ fɛn tɛ dɛ dɔwɛrɛ tɛ an tun b'an yɛrɛ dɔn maa min tɛ maakɔrɔ bonya maa min tɛ fa ni ba bonya i t'i yɛrɛ dɔn ko so dɔn ji dɔn yɛrɛ dɔn ka fisa n'a bɛɛ ye maa o maa tɛ a yɛrɛ dɔn ala k'i kisi o ma o bɛ fɛn bɛɛ kɛ o ne ko fɛn dɔw bɛ yen n'a yɛ kɛ n tɛ manden tuguni o kuma na kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o fɛn dɔw bɛ yen ni ne y'o kɛ nɛgɛjuru cɛmɔgɔ su bɛ wuli dɛ fɔnfɔn keyita bɛ wuli dɛ kangabakaw tulo bɛ na nin ye hɛrɛ de ye ani ala m'an kurangoya ni turu min yer'i kun ala kana o b'i kun dɛ ka segin ka na n ka seri kɛrɛfɛ ka an ka kɔɲɔ kuraya o ye ala ka hɛrɛ dɔ ye dɛ san 127 alhamdulilayi rabil alamin alhamdulilayi rabil alamin alhamdulilayi rabil alamin et vous la voyez elle est fraîche vigoureuse et voyez ala ka RMI ye an ka walima dɔw la ala ka n garisɛgɛ ka segin a mana kɛ tuma o tuma ye ka na n sigi a kɔrɔ k'a ka dubabu sɔrɔ k'an ka kanu fɔ a ye aw denmisɛnninw tulo ti don o la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye. Mali silamadina ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denfa a ɲinina a fɛ a ka dugawu don kɛ Bamakɔ bɛɛ lajɛlen la ɲɛnatigɛ ye ni o ye an ba ka jatogola ye o tɛmɛnen kɔfɛ a ka dugawu kɛ Mali jamana bɛɛ lajɛlen ye karamɔgɔ Haidara yi wasa don sigida alimami na o ka dugawu don kɛ ale tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ye baaraw sɔrɔla ka kunjɛ nin jogo in de la ni maakɔrɔw ka bonya ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo kadara kɔnɔ ka fatiya ta an nana k'i mina ko alimami bi yan o y'anw ka patron ye i bɛ micro di alimami ma ale ka fatiya ta Haidara nɔn ka ala kulli shay'in qadir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ jɛ ka Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara lamɛn bonya min kɛra ka ɲɛsin Bamakɔ ɲɛnatigɛ mɔ ni o ye an ka musokɔrɔba ka jatugula ye. Bonya in sɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo denfa Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma bonya min dara k'ale sɛgɛrɛ k'a kɛ kalo in denfa ye kunnawolo ko don o tɛmɛnen kɔfɛ bonya min dara k'a sɛgɛrɛ ani seko kɛ jamanadenw ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo kadara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka ɲɛsin mɔgɔw ma dalimasama nɔgɔya kɛ minnu ye an ka jamana kɔnɔ barisabu ka da ka karamɔgɔ Haidara ka fɔ la silamaya ka fɔlen dɔ de don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo yɛrɛ ka bɔ yen ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ de kan ka kɛ silamaya yɛrɛ taala ye. Ouais, bon, vraiment nisɔndiya dan don parce que ala ye nin de fɔ
minnu ye denmisɛnw ye olu ka kɔrɔbalenw bonya ayiwa n'o kɛra ala bɛ hinɛ an na bon ni président nana u ye ne min kɛ parrain ka da ka na muso min ka kɔrɔ bɛɛ ye min dɔnnen don ka n'o fo a ti foyi yira na ala ka hɛrɛ natɔ kɔ jamana kɔnɔ ni ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka lafiya ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka si di ala ka kɛnɛyaw di ala ka bɛn don jamana kɔnɔ. Minisiri min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma ale ye kuma ta k'a jira k'a fɔ nin nkalon in kan ka kɛ badada hadadaden ye o de bɛ danfara don Mali ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ. An bɔra ka baara min kɛ sisan an bɛ mois de la solidarité de kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani den kɛrɛfɛli o kɛlɛli kalo an b'o kalo de kɔnɔ o kalo in dabɔra mun de kama hinɛ ni makari ka taa mɔgɔw ye mɔgɔ minnu fanga ka dɔgɔ maakɔrɔbaw b'o la denmisɛnninw b'o la banabagatɔw b'o la lujuratɔw b'o la mɔgɔ o mɔgɔ n'a mago bɛ mɔgɔninfinɲɔgɔn ka dɛmɛ la an bɛ kalo kelen kɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin o mɔgɔ ninnu de ma ni kalo kelen kɔnɔ ayiwa a bɛ kurubu tigɛ ni mun ye a bɛ kɛ ni maakɔrɔba bonya ye ani maakɔrɔba fo san o san an ka jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛ na ka na mɔgɔ min ka kɔrɔ ni mɔgɔ bɛɛ ye jamana in kɔnɔ an ka Bamakɔ kɔnɔ yan mɔgɔ min ka kɔrɔ ni mɔgɔ bɛɛ ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ na ka na fo a sigiyɔrɔ la ka na bonyamasigi ka ye ala ye an garisɛgɛ kɛ an ka musokɔrɔba in de la Kaja Togo la n'ale si san bɛ san 127 la donc président nana bi ka na bonyamasigi kɛ bi mɔgɔkɔrɔbaw olu de bɛ se ka sira ɲuman bila an kɔrɔ ka na dugawu ɲini k'a ye yaasa a k'an dɛmɛ jamana a ka se ka taa ɲɛ mɔgɔkɔrɔba bonya min bɛ kɛ jamana kɔnɔ a b'o de yira sisan jamanadenw na jamanadenw fana k'a dɔn k'a fɔ président jamanakuntigi yɛrɛ bɔra ka min kɛ jamanaden bɛɛ kan k'o de kɛ maakɔrɔba ni bonya ka kan maakɔrɔba ni dɛmɛ ka kan. Bamakɔ marabolo gouverneur ale fana y'a jira a ka dantigɛliw la k'a fɔ nin hakilina ninnu bɛ kɛ sababu ye ka tin de don denmisɛnninya ni maakɔrɔbaya ni ɲɔgɔn cɛ wali kelen dakurunya kelen denmisɛn minnu bɛ se ka nin kɛtɔ ye bi a bɛ kɛ misali ye u bolo u ka lamɔ ni ɲɔgɔn dɛmɛ ye fo ka taa se u sini mɔ. Nisɔndiyalen don nin na a diyara n ye parce que jamanakuntigi kɛ nin visite a b'a jira k'a fɔ an ka jamana ma ka danbekɔrɔ bila ka maakɔrɔw bonya donc nin b'a jira k'a fɔ halisa barika b'an ka jamana na donc n b'a ɲini jamanaden bɛɛ ka nin lajɛ an k'an ka maakɔrɔw bonya minnu b'a ɲɛ kɔrɔ la an k'olu bonya pour que an ka jamana bɛ se ka lafiya. An bɛ jɛ ka dugawu don kɛ yarabiyama san 2018 ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ala k'o jira an na o k'a sɔrɔ fana an ba Kaja Togo la min ni a si bɛ san 100 ani san 20 ani san 7 bi o k'a sɔrɔ balo la an n'a ka jɛ k'a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. Latigɛ bolila maa minnu kan ni u lasago bɛ bi Bamakɔ kura kasobonba la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo tako 23 denba silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Seyida Sherif Usman Madana Haidara taara i ɲɛ da olu fɛnɛ kan ni ka laban ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa lasagonenw ma nin bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo tako 23 de ye min denbaya kunbɛ a bolo. Misi 2 malobɔrɔ ani nafolomugu 100 o de kɛra dɛmɛ ye dɛmɛ min n'a bɔra ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani den kɛrɛfɛ kalo denfaya tala ka kalifa min ma ni o ye silamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Aidara ka ɲɛsin nunu kasokɔnɔdenw ma ni ye waleya ye min tanuna kosɛbɛ Bamakɔ kasobonba ɲɛmaw fɛ. Haidara fo ka waleɲuman dɔn kunu a ka cidenw sera an fɛ k'a fɔ ko Haidara ye décision ta k'a fɔ ko bɛna kasiladenw bɛɛ ladumuni bi bon an kumana u seginna ka taga Serifuwari bon finalement au lieu que a ka kɛ tobili ye o y'a kɛ don ye donation ye voilà donc o cérémonie de bɛ yen an kɔni an b'i bisimila an b'i fo ka waleɲuman dɔn franchement parlant détenu mɔgɔ b'a la détenu mɔgɔ bɛ i ka dugawu la détenu mɔgɔ bɛ i yɛrɛ la voilà donc le fait que e sera an fɛ yan a diyara an ye fo ka wasa a diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo ka waleɲuman dɔn. diinɛ ɲɛmaa minnu tun b'a kɛnɛ kan olu y'a jira ko ni denfaya mun n'a tala ka di silamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Aidara ma k'o ye kunnawoloba ye ka ɲɛsin diinɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛlen kɔ o ye a fo ka da a ka hadamadenya dɛmɛni walew kan. Awɔ ne bɛ kuma Mali diinɛ tigiw bɛɛ tɔgɔ la tabu bonyaba min dira Sherif Usman Haidara ma ma da kelen ma a dira silamɛ bɛɛ lajɛlen ma olu yɛrɛ fana kan ka mun de kɛ o tuma na u yɛrɛ kan ka kutuba dɔw dilan u ye kuma caman fɔ ni Ala sɔnna ma aw da bɛna s'aw ma wa aw bɛna o kunnafoni sɔrɔ tuguni ɲɛfɛ taalen ɲɛfɛ
o kuma ni amu ni ya mu ye olu yɛrɛ bɛ yɛrɛw na u ye ne bɔ yɛrɛw kɛrɛ la ko ne kana sisan u bɛna baara minnu kɛ nin ko in dili an ma a ye nisɔndiya min di an ma ani Seydou Ousmane Madani Haidara u b'a kɔ cogo min na u ka ɲɛmɔgɔ don u b'a kɔ ni fɛn dira ale ma o y'a di olu ma o kuma ko k'a ka foli ni waleɲuman dɔn k'a lase a bɛɛ lajɛlen ma o kuma a bɛna di mɔgɔ minnu ma Ala k'u garijɛgɛ don a la a bɛ mɔgɔ an bɛna baara o baara kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ hɛrɛ ye kiraba in kanu kosɔn bidon lahɔrɔma sallallahu alaihi wasallam. Mali minisiriso min ni a ka ca bɛnnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani hadamadenya hinɛ baaraw ma olu fana ye foli kɛ ka ɲɛsin ni kalo in denfa ma. An bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de kɔnɔ ani den kɛrɛfɛli kalo an b'o kaloba in de kɔnɔ n'o ye mois d'octobre ye tubabu yɛrɛ ko mois d'octobre la olu y'a signe kɛ mun ye balance bɛ mun de yira équité donc o b'a yira k'a fɔ nin kalo in mɔgɔninfin an k'an jato ɲɔgɔn na an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ɲɔgɔn dɛmɛ fanga tɛ minnu na u bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na u fana k'u ka adamadenya dɔn kɛ ka ɲa ayiwa o kaloba hukumu kɔnɔ n'an ye cɛ belebele ta k'o k'a parrain n'o ye Aidara ye Sherifa Aidara ye n'Aidara yɛrɛ filala k'a fɔ gouvernement y'ale ta nka a fɛnɛ jɔyɔrɔ min a b'o kɛ kalo kɔnɔ an bɛ segin k'a fɔ o la k'a waleɲuman dɔn kab'a daminɛra gouvernement ka programme bɛ yen gouvernement ma dɛrɛmɛ d'a ma an sera ma ka programme yɛrɛ la k'a fɔ gouvernement ye labɛn min kɛ kalo in kɔnɔ a ka ɲɔgɔn dɛmɛ la o ye nin ye Sylvie ko o tuma la n'ale kɛra denfa ye a fɛnɛ b'a jija a b'a ka programme kɛ a y'a ka programme kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ programme ka taa ka se Bamakɔ yɔrɔ caman na kulu caman b'a ka dɛmɛ kɔnɔ cɛsabagatɔw b'a la denmisɛnninw b'a la kasoladenw b'a la Mali kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali fan bɛɛ hali an bɛ yɔrɔ min na bi région dɔ kɔnɔ a ka activité dɔ bɛ ka kɛ. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini ni kalo in denfaya tala ka kalifa silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyd Sherif Ousmane Madani Haidara ma a ye wulikajɔ caman boloda walasa maa minnu b'u degu la a ka dɛmɛ bɛ se ka se olu ma cogo min na. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara bɔɲɛ kadara kɔnɔ kasobonba la ma lasago ni wagati ɲɛda u ka laban ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin o ma. Karamɔgɔ Haidara ye fɛn minnu bɔ o yɔrɔ fɛnɛ na an sera k'a dɔ sɔrɔ olu la an ka ɲamada o fɛnɛ fɛ. An bɛ kasobonba la ya bi kasobo ɲɛmɔgɔw u y'an bonya u y'an kunbɛn alors an ka kan ni bonya o bonya u y'o ɲɛsin an na o la an b'o foli ɲɛsin kasobo yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma n'a baarakɛla bɛɛ. O nin ti a siɲɛ fɔlɔ ye an ka a ŋaniya k'a fɔ an bɛ tobili kɛ ka na di kasoladenw ma an ye a dɔw kɛra ka kɔrɔ bon nin sen in ta comme u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na baara bɛɛ ka ɲi a sira ɲuman de kan o la o le de an ka tobi ka na a kana du yɛrɛ ma u ka tobi o de jɛlen don bon bonyaba tɛ mais ŋaniya jira dama don comme a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na k'a yira kasoladenw na olu kɔni bi koko kɔfɛ mais an hakili b'u la parce que an b'a dɔn comme ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na bɛɛ ti kaso la ya jogojuguya kama mais hali minnu bɛ kaso la jogojuguya kama maliyɛnw de don a ka kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de ni dekun min bɛ yen ka ɲɔgɔn sama ka bɔ dekun na o de ɲinina an fɛ o la an nana ka na an ɲɛ da u kan siɲɛ dɔ in na tobilikɛlaw nana ni dumuni ye ne yɛrɛ ma na u ye kuma caman fɔ ko dumuni man b'u bolo k'u tun bɛ fɛ ka ne yɛrɛ ye bon ne ko ala ka si di an ma ni ala sɔnna u bɛ ne yɛrɛ ye n bɛna ka na n jɔ u la bon an ka nakun belebeleba ye o de ye alors min sɔrɔla fɛn tɛ c'est à dire k'a fɔ a bɛ fɔ mais comme an ye malo bɔrɛ damadɔ sɔrɔ ani misi 2 ayiwa ani 500 000 francs 100 alors o k'o kɛ nasɔngɔ ye pour que voilà ɲɛnama o fɛn tɛ quoi c'est à dire c'est seulement nin ye nasɔngɔ de bon comme bi bɛ yen sini fana bɛ yen quoi ayiwa a jɛ ko ala k'a n'a kuma janya o tɛ dɛ an b'a ɲini ala kana ala k'a kisi a ma voilà de ala sɔnna jamana in ala k'a basigi ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ jamana in denw ala k'u bɛn ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul ayiwa an se wasalim ayiwa an balimaw an sera ka minnu bara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin kuma in ye o de ye nin ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ta ko 27 min daminɛna octobre kalo tile gale mali jamana kɔnɔ ka kunjɛ octobre kalo tile 31 min denbaya dira mali silama dinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara mɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ don nataw la an da bɛna se jɛmu wɛrɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ye lamagaw minnu kɛ k'a daminɛ Kayi marabolo ka taa kunjɛ fɔ Gawo Tɔnbɔkutu
aya marabolo tɛ marabolo ye cercle tɛ cercle ye sigida ɲɛmayaso tɛ sigida ɲɛmayaso ye silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ sugandile mali ma ɲɛmaw fɛ ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ta ko 23 denba ye u ye lamagaw kɛ fan caman fɛ don nataw la ni ala sɔnna ma an bɛna segi ka olu bisimila kɛnɛ in kɔnɔ yan o tɛmɛnen kɔfɛ min ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali min ɲɛmaya bɛ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara yɛrɛ bolo groupement ye baaraw minnu kɛ ani Haut Conseil islamique o fana ye baaraw minnu kɛ Union des jeunes musulmans du Mali UJMA fo ka taa se limama ani AMEPI fo ka taa se UNAFEM ma olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u ye baara min kɛ ani MEM Mouvement pour l'Union des Maliens baaraw baara de kɛra ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ta ko 23 kadara kɔnɔ gisi dɔnɔ taama don an n'a lajɛ ka a bɔ a da fɛ dɔɔni an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ a y'a jɛmukan gɛrɛnkɛrɛnnen in na foli ni wale ɲuman dɔ de bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛɛ a ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛ kɛ.